An balima Mali kunnafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba aw ni ɲantuma ni aw ka dɔgɔkun kibaru di wagati selen min bɛna lase aw ma aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ professeur Ousmane Eric Jakite ka aw ladɔnniya ko bi ye tɛnɛn ye septembre kalo tile 21 ka taa bila karidon septembre kalo tile 27 o wagati kibaruya de bɛna di aw ma farafin kalo tile 3 ka taa bila farafin kalo tile 9 na samiya kalo sabanan tile 30 o bɛnna bi ma ka taa bila kawla kalo fɔlɔ tile 6 o ye dolo jate dolo min bi doloba fila de nɔrɔ barikalen don dugumakolo kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na o doloba fila jumɛn n'u ko a ma kɔku ni tubabu ko mercure ni arabu ko utarid ani venusi ni an ko a ma ko silolo olu fila de nɔrɔ bɛna ɲagami dugumakolo kan ka ɲɛsin adamadenw ma a b'a yira k'a fɔ ko samiya o bi kuncɛ arabadon samiya bi kuncɛ araba an bi kawla kalo fɔlɔ an b'o o daminɛ dɔɔni dɔɔni i b'a ye samiya kalo sabanan o ye samiya kuncɛ ni samiya b'a kɔ don an na ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na k'a yira aw la k'a fɔ ko den min mana bange ka bɛn venusi ka wagati ma n'o ye silolo ye o den kofɔlenw olu ka ko bɛ kɛ cogoya di dugumakolo kan k'olu ka ko bɛ diya mɔgɔw ye kosɛbɛ mɔgɔw kanu bɛna don u la kosɛbɛ wa mɔgɔw b'u fana kanu baara modèle jumɛn ka di ninnu na i b'a ye fɛn o fɛn de tɔgɔ ko luxe masirimafɛnminɛnw o baara bɛna diya ninnu na kosɛbɛ wa masirimafɛnw o bɛ diya ninnu ye kosɛbɛ ka taa se luxe parfɛnw sumajalanw olu bɛɛ lajɛlen bɛna diya ni mɔgɔ kofɔlen ninnu ye olu ye dakanko ye kawla n'o ye umaru ka wagati ye o de bɛna daminɛ a tɛmɛ ni dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna na olu ye dakanko ye mɔgɔninfin i tɔgɔla kibaruya o sirilen don i kelen de bɔgɔ la o b'a kɛ sa ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mars kalo tile 21 na ka na bila avril kalo tile 20 na n'an b'a fɔ ma belio ni so denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala isufu ka so funteni kalo fɔlɔ denw belio ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko banamini fanga ka bon aw ka siraw kan kosɛbɛ kamasɔrɔ wulikajɔw ka di aw ye aw bɛ fɛ k'aw ka laɲiniw ka se ka sabati ni dɔgɔkun kɔnɔna na k'olu bɛ kɛ gɛlɛya ye kosɛbɛ sumaya bɛna aw ka baaraw k'olu lasa aw bolo ni dɔgɔkun kɔnɔna na aw mana a dɔn aw ni ka cogo cogo k'aw ka se ka wuli ka jɔ ka se k'aw ka laɲiniw sabati i bɛna ye sumaya bɛna don a la ni dɔgɔkun kɔnɔna na kibaruya sira o jɛlen don k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la garisɛgɛ o ma basigi yɛrɛkɛli de fanga ka bon aw ka dakan kɔnɔ ni dɔgɔkun kɔnɔna na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ avril kalo tile 21 na ka taa bila mai kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma toro funteni kalo filanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala adama ka so funteni kalo filanan denw toro ni dɔgɔkun kɔnɔna na ko jigisigi kumaw caman de bɛna ɲɛsin aw ma ani layidukan minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka aw nisɔndiya lase aw ma don nataw kɔnɔna na nka ni dɔgɔkun kɔnɔ jigitigiw kuma minnu bɛ lase aw ma ani aw bɛ kunnafoniya duman minnu mɛn o kɔrɔ t'a yira k'olu bɛɛ lajɛlen bɛna sabati ka bɛn ni dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ye fo aw ka o kuma ninnu minɛ aw bɛ se ka o kuma ninnu minɛ ka aw jigi da olu kan don nataw wɛrɛw kɔnɔna na nka a ka gɛlɛn o kuma ninnu ka se ka aw lawasa ni dɔgɔkun kɔnɔna na nka k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ yɔrɔ wagati ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma aw bɛ se ka yɛlɛda ni tare fɔ garisɛgɛ ko ta fanfɛla la ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ mai kalo tile 21 na ka taa bila juin kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma Gémeaux funteni kalo sabanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Dawuda ka so Gémeaux ni dɔgɔkun kɔnɔ ko aw ni aw balimaw ni ɲɔgɔn cɛ k'aw ka se k'aw kɔlɔsi ko kamasɔrɔ ko fitinin k'a bɛ se ka kɛ futinɛ ye a bɛ se ka taa k'aw bolo dan ni dɔgɔkun kɔnɔna na fo aw ka se aw dusuw la ni dɔgɔkun kɔnɔ aw ni aw mɔgɔ ɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ aw ni aw masuruma mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ fo aw ka se aw dusu la kibaruya sira o jɛlen don yɔrɔ janfɛ kibaruya olu barikalen don aw ye ni dɔgɔkun kɔnɔna na donta o fanga ka dɔgɔ ka daminɛ dɔgɔkun daminɛ f'a laban donta fanga ka dɔgɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ juin kalo tile 21 na ka n'a bila juillet kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma kansɛriw samiya kalo fɔlɔ denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala Idirisa ka so kansɛriw fasoso denw kansɛriw ni dɔgɔkun kɔnɔna na
ko kumashulu ko de ɲɛsinen do aw ma kamasɔrɔ ni aw m'aw yɛrɛ kɔlɔsi tɔgɔcɛn walew ani mankutu tiɲɛw ani lagosi kumaw olu bi aw kun kan ni dɔgɔkun in kɔnɔna na fɔ aw ka se aw ka ko kɛcogo la yɛrɛ minɛ aw ka aw yɛrɛ minɛ fo ka taa fɔ dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw sela aw ka sigi aw ka jateminɛni kɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ ni aw ko fo aw ka ye a bɛɛ la i bɛna ye lagosi min ni a bɛ aw ɲinina a tɛna taa ka aw dan aw ka se aw ka ko kɛcogo la ni dɔgɔkun in kɔnɔna na garisɛgɛ donta o fanga ka dɔgɔ ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ juillet kalo tile 21 na ka na bila août kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma lion samiya kalo filanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Iburahima ka so lion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko jama lajɛla ko olu de bɛ diya aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ jama bɛ aw nɔfɛ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na wasa ni kunkɔrɔta ni yɛlɛda bɛ aw ye jama kow de la nka kelenna ko olu man di aw la ni aw y'a ka ko kɛ ni kelenna ko ye ni dɔgɔkun in kɔnɔ ko wasa min ani yɛlɛda min ni aw b'a ɲinina o sɔrɔli bɛ se ka kɛ baara ye ni dɔgɔkun in kɔnɔ kunnafoni o sira o jɛlenba tɛ kosɛbɛ nka k'a daminɛ dɔgɔkun camancɛ la fo ka taa se dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw ma k'aw bɛ se ka aw tulo mada garisɛgɛw la garisɛgɛ minnu n'a kumaw kun fɔla don tɛmɛnenw na ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ août kalo tile 22 ka na bila septembre kalo tile 22 n'an b'a fɔ olu ma viergew dimiso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la isa ka so samiya kalo sabanan denw viergew ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko bɔta o fanga ka ca kosɛbɛ ka tɛmɛ donta kan ni dɔgɔkun in kɔnɔ ko aw ka hakilina ko u ka sabati a ka se ka gɛlɛn o de bɛ gɛlɛya ni dɔgɔkun in kɔnɔ kamasɔrɔ aw ka ko ka di mɔgɔw ye wa mɔgɔw bɛna ɲini ka maa don aw la kosɛbɛ ka se ka o jigida aw kan aw bɛ se ka jɔ u jigiya kɔrɔ cogoya min na nka aw ka hakili to aw yɛrɛ la aw fana ka bɔtaw la n'a y'aw hakili to aw yɛrɛ la o bɛ se ka kɛ sababu ye ka se ka aw dɛmɛ aw yɛrɛ dɛmɛ aw hakilinaw na fo aw ka aw yɛrɛ hakilinaw kɛ ka aw yɛrɛ dɛmɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ mɔgɔninfin yɛrɛ de b'i yɛrɛ dɔn fɔlɔ sani mɔgɔ wɛrɛ k'i dɔn aw kan ka aw hakili to aw yɛrɛ la k'a ka ko gérer i n'a fɔ aw yɛrɛ kan ka gérer cogoya min na nka k'a to aw yɛrɛ jantonen don aw yɛrɛ la bɔta de fanga ka ca ka tɛmɛ donta kan ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ septembre kalo tile 23 la ka na bila octobre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma balansiw furuso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Umaru ka so balansiw ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko daminɛw de b'a aw kun kan a ka ca a la fana aw bi ko minnu lawaleya ni dɔgɔkun in kɔrɔ minnu bɛ tali kɛ baara kuraw kan minnu bɛ tali kɛ ko kuraw kan ko kura minnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka wasa lase aw ma don nataw la ko nin ye aw ka ko daminɛ wagati don ye ni dɔgɔkun in kɔnɔ fo aw ka aw bɛ ko minnu ɲinina ka a ka se ka daminɛ ko n'a y'a daminɛ ka bɛn ni nin dɔgɔkun in kɔnɔna a bɛ se ka wasa sɔrɔ a la wa a bɛ se ka mɔgɔ sɔrɔ mɔgɔ minnu bɛ se ka na aw dɛmɛ ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ octobre kalo tile 23 la ka na bila novembre kalo tile 22 la n'an b'a fɔ olu ma scorpion kawla kalo filanan denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Ayuba ka so dibiso denw scorpion ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ni dɔgɔkun ba sigilen ni aw ka nisɔndiya dɔgɔkun ye wasa ani tarɛ aw bɛna o fɔ ni dɔgɔkun in kɔnɔna na kamasɔrɔ aw kanunen don nin dɔgɔkun in kɔnɔ wa garisɛgɛ olu siraw jɛlen don nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka ɲɛsin aw ma minnu ka baara ye wulikajɔ ye ninnu na yala minnu tɛ sigi ni yɔrɔ kelen baaraw kɛ olu bɛna nisɔndiya ani wasa caman sɔrɔ ni mɔgɔ kofɔlen ninnu na nin dɔgɔkun in kɔnɔ ni y'aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ novembre kalo tile 23 la ka na bila décembre kalo tile 21 na n'an b'a fɔ olu ma sagittaire siraso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la Alaw tala ka so sagittaire ni dɔgɔkun in kɔnɔna na ko aw fana ka dɔgɔkun a ka fisa kamasɔrɔ yɛlɛdaw ɲɛsinen don aw ma ani kibaruya dumanw a kibaruya ninnu bɛɛ hali ni aw ma se k'a sɔrɔ k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo ka taa bila dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la aw bɛ se ka aw jigi da a kibaruya dumanw a n'a wasaw kan dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw la nka aw k'aw kɔlɔsi aw yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw la ni mɔgɔ ko a bɛ dimi don aw la ni dɔgɔkun in kɔnɔ fo n'o kɛla aw yɛrɛ kɛrɛfɛ mɔgɔw ye o la dɔgɔkun laban yɔrɔ wagatiw fo aw ka se aw dusuw la o de bɛ kɛ sababu ye ka aw ka dɔgɔkun tɔ latɛmɛ aw bolo nisɔndiya ani wasa la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena k'a minɛ décembre kalo tile 22 ka na bila janvier kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma capricorne masaso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ ta la masa Solomana ka so fonɛnɛ kalo fɔlɔ denw capricorne ni dɔgɔkun in kɔnɔ aw ka hakilina kow ka ca
kojugu kamasɔrɔ aw bɛ fɛ ka ko caman lawaleya ɲɔgɔn fɛ nka aw de bɛ se aw yɛrɛ la n'o tɛ a bɛɛ lajɛlen bɛna taa ka aw bolo da nin dɔgɔkun in kɔnɔna na fo aw ka sira kelen ta k'aw ɲɛsin ko kelen ma k'o kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ aw bɛ se ka nɔ bɔ o la o n'a kɛ sababu ye ka se ka wasa lase aw ma nka n'a aw ko a b'a bɛɛ minɛ ɲɔgɔn fɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taa ka aw bolo da dɔgɔkun bɛ taa laban yɔrɔ bɛ taa se wagati o wagati aw bɛ se ka dusukasiw ani hakilina kow bɛna caya aw ka sira kelen minɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔ aw ka wasa bɛ o de la ni aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ janvier kalo tile 21 ka na bila février kalo tile 18 na n'an b'a fɔ olu ma verseau mɔgɔ minnu bɔgɔ tala badara ali ka so jigiso denw verseau nin dɔgɔkun kɔnɔna na aw ka wulikajɔw bɛ sabati aw ka laɲiniw caman sira dayɛlɛlen don aw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔna na kibaruya dumanw kibaruya nafamaw yɔrɔ janfɛ kibaruyaw fo ka taa se aw balimaw ma ninnu bɛɛ lajɛlen nisɔndiyalen bɛ kɛ aw kɔrɔ nin dɔgɔkun in kɔnɔ wa aw ka ko ka di mɔgɔw ye nin dɔgɔkun in kɔnɔ kosɛbɛ nka k'a daminɛ dɔgɔkun daminɛ fo a laban yɔrɔ wagati o layidukanw bɛ se ka ta aw ye layidukan minnu tɛna se ka bɔ a sira ma ka bɛn ni nin dɔgɔkun yɛrɛ kɔnɔna ye nin ye aw ka dɔgɔkun kibaruya ye ni mɔgɔ minnu bangena ka minɛ février kalo tile 19 ka na bila mars kalo tile 20 na n'an b'a fɔ olu ma poisson juguso denw mɔgɔ minnu bɔgɔ tala nuhun ka so poisson nin dɔgɔkun in kɔnɔna na ko fariganw bɛ se ka aw ka farigan bi mɔgɔ minnu na ninnu na ko olu bɛ se ka fiɲɛ bɔda sɔrɔ u ka fariganw na nɔgɔya bɛ se ka kɛ olu ye u ka fariganw na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na nin dɔgɔkun in kɔnɔna na k'a daminɛ fo a laban sumaya walew bɛ aw ka ko la nka aw ka wulikajɔw a n'aw ka fangalakow a n'aw ka hakilinaw olu bɛ se ka sabati ka bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ma n'aw bɛ se aw ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen aw ka labɛn nin dɔgɔkun in kɔnɔ ka dɔgɔkun wɛrɛ ɲɛsigi nin dɔgɔkun in kɔnɔna na o bɛ se ka kɛ sababu ye ka ɲɛtaga lase aw ma dɔgɔkun wɛrɛ nata kɔnɔna na an balima Malikunafoni jabarani lajɛbaga cɛ ani muso denmisɛn ani mɔgɔkɔrɔba nin kun ye aw ka dɔgɔkun kibaru de ka aw ladɔnniya k'a fɔ ko arabadon o bɛ bɛn k'aw la tile fɔlɔ ma k'aw la kalo fɔlɔ tile fɔlɔ o bɛ bɛn o de ma o b'a yira an na k'a fɔ ko dolo min bɛna baara kɛ n'o ye sigidolo ye sigidolo in bɛ kuma mɔgɔw kan mɔgɔ minnu ni u ka ko ka di mɔgɔw ye mɔgɔ minnu bɛ se ka furuko sira tagamaw kɛ furu sira tagamaw bɛ ɲɛ sigidolo ka wagati kɔnɔna na n'o ye Venus ka wagati ye wa mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ bololabaaraw kɛ a ka ca la n'u ye bololabaaraw kɛ bololabaara minnu bɛ tali kɛ mandiya baaraw kan ani ka jama ɲini ka di mɔgɔw ma olu bɛ ɲɛ sigidolo ka mɔgɔw ka wagati kɔnɔna na kosɛbɛ bɛɛ lajɛlen kan k'i janto o yɔrɔnin na nin de bɛ dansigi aw ka dɔgɔkun kibaruya la an b'a fɔ la aw k'an bɛn dɔgɔkun wɛrɛ ala ka Mali basigi